Galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati emi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawi tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraka jugu bomori tinya wilila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي الله تنوك على بركة كسالي تشيدولا سون هرمك نوي على كراباي كسي أني نما باكا أنا سمغو بلا جلين أني ماوو ما دي يوتو نيغنيا فوكتا جودون سي ala kanen aw bey o jamakulu sanuma infe bi wajulu keneka amba wala doniya ka foni ye anye safo kumin konnana doimana dugu konnana ka ben décembre kalo aletle foloma samba fla ani muga ani nani ala ma hinana anga musogoroba nyuma hajja bastan traoré enfana karamogo ananga mali ho conseil islamique nyemogo ba Seydi Sharif Ousmane Madan Haidara ale woloba sanuma ala ka wele sele ama asansaba kumbe ala sonama jamiyatul ansardin ale de nin kene sanuma insegi bara kun folo kera sufe ni wajulu bay dugu jelen ko salfana salu ko fe alqur'ane kalanko chaman kera ka dalailul khairati kalanko chaman ke ka ala kosuma chaman ke ka kay hinay ka nyesi ni musogoroba nyuma ima musoroba mi ni ala sonama akera kalanso ye kalanso mi nabena maw kalan foka jien wuli kalan banen ko fe do kalan kera foka tase ankara mogola kaw ka dakurnya flawma sigida were ni ala sonama insha Allah auna oye nga karen karen yala anga mali ho conseil islamique nyemo ba anfana karamo na nyejoro a Seydi Sharif Ousmane Madan Haidara ale kelen ko ka kenen lasro sigiyoro lasro len tumanamina ay dakurnya flamin lase nen aw anga jeka anyamada ofe nakrabaka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka solli asudi no salmanka ka solli ka sahaban manka Allahu akbar idra namoray nam amba nga fuli nyesi na baka bema che mo fen fe ka barabla kamni kunu nam ka se suroma ka se bima nam besrabi ala di pro che lati bolo ni mo ye minke nam ibi saranudi Allahu akbar alors ni jamain ka akabara bla ka bob mako kana foya bi nam ne baka do kama o e femba ne ay drabolo anga nga fo awe ko ni che asrabi ala bulu Allahu akbar idra ani so jara che ni saya kera foi table do uko nam me ka konsaya nye nyere maka nga labenke nam mino yanko ala ka hinana bi be ma obi nyere ma de ka dugula che yani yere ka tay mo ka jwanga dugula nam amina kiyewa na ke kanya tuna ke kanye yere ki talla be o de jonate Allahu akbar idra sidate nada italla be de jonate nam na furanga labe absika ke mo do kono ko gelembadi labeni ka no ko jugu labeni te foyi nam e ka eklaw ke dro ki bolo bo wale jugula peu ki sembo nam wale jugula peu ibsika nyumanya minke nam ala ka jonye ki nyeshi oma Allahu akbar labeni ni ndamali che ute shiga selite njonti tigate nam sanwo sambe maka ote labeni droka se irela che odela ala ka hadisa do be sallallahu alaihi wasallam islamé o bole jihadi kero la nuna na kira ko jihadi fitini ni bana nam ko me ko amina do jihadul akbar la sa jihadi min kabbu jadi toy Allahu akbar mo kono mona che ko kira ma jihadi bade idme nam ni ubiga ka fakadina jolu ubiga ka bonna du ubiga ka chini nam
mais albi jihadi ba ko ko jihadi ba idme Nam. ko aljoko keleli anaka demba ya la moni Allahu akbar sikatina. o de jihadi ba de sakara o de law Peu. de sakara la mona minge Nam. o de la ko semena mogola minu na manga Allahu akbar ranyedeni. minu fo ay dongodo Nam. mai niya pese ati sebe ni sanu jiye de Ai. nyeji le beke kasebe Allahu akbar Haidra. Wala. uko nya fo nyana donola zarafatu Nam. le giraffe Tiens. ango ko mblenga njam kanjam bay Nam. ma fo nyogo me kungo kono u belga kabuli Tiens. aywa sama ufana Nam. olu yere boli damne Tiens. lede yu lajo e ko mumbe aw ko lema ko yoro muyinde Nam. le ko mungara e ko mo musake ka kuma me Nam. ko musake ko ka ndlenga nja be fa zarafa girafu be fa Nam. le ko samama ako mumbula Allahu akbar. Zirafu yo Nam. ako tele akwaya ko di falidema le ko ako dira falima ko fali le fana ya so mo wele ko anga kungo bla Allahu akbar. Peu. parce que ni ko semena mana mina manga ibada tukuli kono Peu. Wallahi. Haidra. o de balaw be mal islamaya ka bi Tiens. Wallahi nino. me fa ka min fuye kam ni ala ka islamaya da Nam. a piu gushikendo la yoroshi Allahu akbar. bengele do ka ubana Peu. me yiri ju bengele do ka ubana Tiens. bengebe yiri bolo fana kan me yiri furaw bocogo Nam. yiri furaw bocogo yiri bolo dola Allahu akbar. lameo manyo vamo dola doni baw Nam. o bislamaya kono amena Allahu akbar. almami maliki Nam. aka kalande shafi'i Tiens. ka transport dama ka fen dama ko aka ta kalake akele ko ka hadisa o kalale fi Nam. mais shafi'i nana ka mazhabu kiriye amatu almami maliki ko Ai. ay almami maliki ka yoroni do gushi Nam. Allahu akbar. mais almami maliki fana ka kalande do Tiens. mais almami maliki fana ya ka yoro do gushi ama faneni ama baneni Ai. bari mata Allahu akbar. islamiyya ye e ma faamu cogo min na nin y'a faamu cogo min na i n'a fɔ sisan amadu bun hanbali ale ye hadisa karamɔgɔba ye wahabiya caman b'ale nɔfɛ an yɛrɛ b'a nɔfɛ yɔrɔ dɔw la amadu bun hanbali an yɛrɛ b'a nɔfɛ yɔrɔ dɔw la mais ale amadu bun hanbali a den ka furu la a y'a fɔ a ba ye k'a k'a fɔ a fa ye ko ale t'a muso furu a fa ka mazhabu la Allahu akbar. Haidra. ba ko i bɛ fɛ ka i muso furu mazhabu jumɛn na ko alimami maliki ta seko a bɛ min dɔn an fɛ yan bi kɛ seko ba den a ko a ti tugu a fa seko ka sira kɔ ko a bɛ tugu seko wɛrɛ de ka sira kɔ pour que a k'a faamu quoi mais ba taara fɔ fa ko kɛlɛ bɛ min ko kɛlɛ foyi t'o la Ayi. ko a k'a kɛ a tɔgɔ ye di maliki ka sira kan bon sira ninnu mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ olu bolo sisan n'i ye muso furu n'i bɛ voyager n'a bɛ taa i tɛ taa ka to a wajibiyalen tɛ a ka to tobi ye a wajibiyalen tɛ a ka ji ta ye a wajibiyalen tɛ hali a k'i ka fini ko fo n'a yɛrɛ ye min bɔ a yɛrɛ la n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ fana i n'a bɛ taa k'a tigɛ k'a to dɛ i b'a ɲu de o ye amadu bun hanbali ninnu ka ye cogo ye amma imam maliki o ko n'i ye muso furu ko a bɛ furu a yɔrɔ mɔgɔw ka cogoya la
le muso mana fɔ ma Naam. ko ko fini ko tɛ jagoya ye koyi a tobili tɛ n b'a fɔ attention Naam. jagoya don ya parce que yan yɔrɔ mɔgɔw ka taa cogo y'o ye Siga tɛ nin na. Allahu akbar. a bɛ faamu de wa Tiɲɛ a bɛ faamu. bon nin ko misɛnnin de bɛ an ka karamɔgɔ diinɛ sɛbɛ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar. mais u ma ɲɔgɔn fa neni Ayi. u ma ɲɔgɔn ba neni Tiɲɛ. u ma muruta ɲɔgɔn fɛ Naam. u ma ɲɔgɔn lebu Ayi. Allahu akbar. c'est pour a k'a faamu min b'an fɛ yan Ɔhɔ. ala ko tɛ Ayi o tɛ. kira ko tɛ Tiɲɛ. n bɛ ala fɛ tɛ Akbar. ne tɛ ninnu yɛrɛ de fɛ Halas. o de donna diinɛ na an fɛ yan Wallahi. Haidara. Nin dɔrɔn don. Nin don dɛ. ninnu bɛ ne ni kan Naam. a banna Pewu. diinɛ ko ti yan dɛ Ayi. ɲɛngoya Halas. min man kan ni min ye ni lɛ ko ko ale bɛ bila zirafu nɔ na Naam. fo n'u ye escalier jɔ a ye zirafu ka yeta a t'o ye koyi Ayi. A t'a ye dɛ. A t'a ye fiyewu. han A t'a ye wallahi. zirafu bɛ min ye Naam. ni lɛ y'i pan ko fo ale ka zirafuya kɛ a fo n'u ye escalier jɔ a ye sa kɛ Tiɲɛ. Wallahi. n bɛ fɛ ka min fɔ Ɔhɔ. mɔgɔ Naam. bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don Siga tɛ. diɲɛlatigɛ yɛrɛ la Wallahi. Nin don. n'i y'i jɔyɔrɔ bila dɔrɔn baara bi tiɲɛ Pewu. Ya siga tɛ nin na n bɛ dɛ. fɛ ka min fɔ a ye don o don n b'o de fɔ a ye a ye bɛɛ kanu Naam. kana mɔgɔ kɛlɛ Ayi. dusukun ye a y'a jɛya dusukunfin ti don alijinɛ na hali n'i sara alikaba kɔnɔ Allahu akbar. Ye nin fɔ an ye dɛ. Wallahi ye nin fɔ an ye. seli ko tɛ o alakira de ko sɔrɔ sɔrɔ la yadkhulul jannata namamun Allahu akbar o don. kira ko a kana siga fiyewu silamɛw Naam. ala ti sɔn fiyewu alijinɛ da ka yɛlɛ nafigi ye Allahu akbar. namima ye Tiɲɛ. namima ti don alijinɛ na Ayi. a ti seli la de A b'a la. a bɛ ka seli min alakira kɔfɛ Tiɲɛ. mais alakira ko a kana siga ala ti sɔn namima ka don alijinɛ na Allahu akbar. A ti tɛmɛ o kan dɛ. ala ti sɔn dangaden ka don alijinɛ na Tiɲɛ. maa o maa y'i bangebaaw dɔgɔya fo ka t'i sa Naam. i ka bato ti minɛ fo n'i tubira n'u yafari Allahu akbar. A ti tɛmɛ nin kan. alors Haidara. mais ni tiɲɛw de dogolen don Pewu. a ye seli Ɔhɔ. i n'a fɔ min bɛ senna mɔgɔw t'a kalama Allahu akbar. A kɛra baara ye dɛ. dangadenya Tiɲɛ. hasidiya Naam. ɲɛngoya Ɔhɔ. n ti fɛ maa ka don dara Siga t'o la. dabalijugu kɛ Naam. A kɛra baara ye dɛ. karamɔgɔw baara b'a bolo lahara dɛ Allahu akbar. an tun ti to yan dɛ Ayi. wa n'a girinkun bɛ i jɔyɔrɔ n'i garisɛgɛ ye o bɛɛ bɛ ala de bolo Tiɲɛ. nkalonfin i dan b'i ka min na ni ala ka jɛn tɛ a tɛ se ka foyi kɛ Foyi. nkalon don Wallahi. nkalon don Allahu akbar. n'an bɛ dɛmɛ ɲini dɛmɛ bɛ ɲini setigi de fɛ Tiɲɛ. hali kafiriw ka kɛ k'u ka dugawu bɛ minɛ kafiri dɔw tɛmɛna Naam. n'u y'a pɛrɛn a kun ala bɛ sɔn Tiɲɛ. munna Ɔhɔ. ala ti dugawu minɛ k'u ma seli Naam. k'u ma seli k'o de la ala t'u ka dugawu minɛ non Naam. i bɛ taa sɔrɔ o kafiri ma seli Ɔhɔ. nka walahi a y'a bangebaaw bonya Siga t'o la. Allahu i akbar. b'a sɔrɔ o kafiri ma seli Naam. a y'a ka sinji tugu Tiɲɛ. alors ala b'an minɛ n'an ka kɛtaw de ye o Naam. O don dɛ. ni kafiri jogo ka ɲi ta ye n'a ye min fɔ ala ye a ka boli kunna ala bi sɔn n'o tɛ yirikuru in bɛ se ka mun kɛ Foyi. nka yirikuru tigi yɛrɛ ka danaya n'a jogo Naam. ala bi sɔn ka ko to a ta la ka alimami tura kunbɛrɛ ka misiri kɔnɔ Allahu akbar. Siga t'o la. Haidara. Siga t'o la dɛ. Haidara. ma iraki minɛ cogo f'u ye o la kɔfɛ Naam. A fɔra. o la ko ye iraki minɛ Naam. kafiri de don kafiri Allahu akbar. A wala. Haidara. c'est à dire i bi bana quoi Pewu. sisan o tun bɛ débat dɔ la Naam. arabu jamana na Ɔhɔ. siyaw ni sunamɔgɔw Naam. débat in gɛlɛyara kosɛbɛ Ɔhɔ. mais sunamɔgɔ in ko siya kɛ ma Naam. ko mun ye iraki bin Siga. ko aw de ye iraki bin Ɔhɔ. ko ka iraki labila o la ko ye Allahu akbar. ko ka taa kafiri wele ka na bila silamɛw la Naam. a ko la a k'u b'o min fɔ a k'o ti tiɲɛ ye Ɔhɔ. k'o y'a sɔrɔ o la ko ye iraki attaqué Naam. siɲɛ 2 dɛsɛra
pewu olu ma wele ayi ko mais o dara olu la de Naam. ko mais olu bi jɛ n'o kuma ye ko u ko k'u ka kaidu ye min fɔ k'olu b'o de kan naam o ye jumɛn ye ko kafiri danaya mɔgɔ naam k'olu b'o fɛ silamɛ janfanji Allahu akbar idra kenaka kafiri danaya mɔgɔ naam k'olu b'o fɛ silamɛ janfanji tiɲɛ mais musique c'est-à-dire min bi kuma dini ma ni e tilala a bi kuma dini ma naam o cɛ in o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ o tɛ jusiya kɛ dɛ Naam. mais i ka miniti dafara i jɔ k'a dini ma ale ka baara y'o de tiɲɛ mais nin fɔlen sunamɔgɔ in ma sɔn Allahu akbar mais min bɛ ka musique in c'est-à-dire min bɛ ka kuma d'u ma kuma dila mais modérateur bon modérateur si tu veux voilà shukran maître de cérémonie c'est ça naam voilà a bɛ hakɛ to min bɛ ka kuma d'u ma naam kuma min na cɛ dɔ banna o ko o fana y'i sen don débat la ɲininkali de la quoi o ye question posé sunamɔgɔ in kunna naam ko mais ko e bɛ fɛ ka mun fɔ sisan ko kafiri danaya mɔgɔ k'o man kusa silamɛ ma janfala ye wa Allahu a akbar ko abada ko silamɛya bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ Allahu ko akbar o ye silamɛya kɛ ne m'a dɔn o ye silamɛya yɛrɛ kɛ min ye o ko kafiri ladiri ko silamɛ trɔmpɛri Naam. k'o ka ɲi kafiri ladiri ye Allahu akbar mun na sigay bon a bɛ sɔrɔ o kelen bɛ ka silamɛya kɛ min ya naam o de la u ye seli in gɛlɛya koyi n'e bi seli ka ban e y'u ka tɔnden dɔ ye khalas wallahi mais min wa t'a la naam o y'u jugu ye pewu a bɛ tan o bɛ kuma dɔw fɔ naam a bɛ maa bana Tiɲɛ. hali sisan naam suraka ninnu tɔgɔ tɛ to ne kɔnɔ n y'a a bɛɛ talen bɛ n bolo koyi dalu bi magan jamana na sisan u ka muftiba dɔ de bɛ yen sisan tiɲɛ u bɛ k'a ɲininka a ko est ce que ko dɔw ko arabu ka kusa siya bɛɛ ye siya tɔw ye k'o ye tiɲɛ ye Allahu akbar a ko cɛ kana siga o la naam ko arabu ka kusa ala ka danfɛn bɛɛ ye Allahu akbar mais hali bi an b'i ye hali bi Allahu akbar ko arabu ka kusa ala ka danfɛn bɛɛ mais o ti mais c'est vrai Naam. ni ne tun bɛ yen n b'a bolo kɔrɔta quoi n bɛ ka kabakoya min na o tɛ a ka kuma in ye ayi a ka kuma direct tɛ arabu ka kusa siya bɛɛ ye Naam. ni arabu y'o fɔ walahi a ka kan k'a fɔ Allahu akbar idra arabu ka kan k'a fɔ Tiɲɛ. k'ale ka kusa siya bɛɛ ye naam ni ne yɛrɛ bi kuma farafin de ka kusa ala ka danfɛn bɛɛ ye a bɛɛ idra c'est normal mais problème min b'ale ka kuma yɔrɔ la naam alakira de ko sallallahu alaihi wasallam wasalim la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin Naam. wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala li aswad ala al ahmar Naam. wala li ahmar ala al aswad n'a fɔ cogo ɲɛna illa bi taqwa Naam. inna akramakum inda allahi atqakum Allahu akbar idra dete maninga de alakira ko Naam. sallallahu alaihi wasallam wasalim a ko arabu mangusa siya si ye naam ko wa siya yɛrɛ mangusa arabu ye naam ko finman mangusa jɛman ye jɛman mangusa finman ye ko fɔ n'a kɛra ala ɲɛsiranɲɛ ye ni min ye min da ala ko la o de ka di ala ye Allahu ni akbar hadisa in jɛlen bɛ yen tiɲɛ mais ale ko non ko arabu de ka kusa siya bɛɛ mais an b'a bolo kɔrɔta c'est normal naam idra ni maa o maa ba n'i yɛrɛ la ala y'i ta tiɲɛ pewu wallahi nin de y'an bi pewu farafin yɛrɛ t'a yɛrɛ filɛ foyi ye tiɲɛ wallahi farajɛ jumɛn sera ka kɛ farajɛ ye ni farafinw ka dɛmɛ tɛ o tɛ yen wallahi o tɛ yen faransi minɛ na jɔnya la naam an mɔkɛw ni an faw de ye mugu ni kisɛ ta ka taa fara faransi kan O kɛra. k'u bɔ alimaɲi bolo o don wa pewu o don Allahu akbar k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma tiɲɛ taa senegali naam jɔnw bi minɛ ka taa wo min kɔnɔ naam u b'a yɔrɔ yiri la Allahu akbar sɛnɛ minnu kɛra ye Naam. koba minnu kɛra ye Ɔhɔ. ameriki ani erɔpu bɛɛ
farafin do tiɲɛ i tɛmɛ nin kan dɛ surakaw bɛ k'a fɔ makan jamana na histoire lajɛ kɛ naam Muhammadu Wahabu ka waati u ye farafin dama min bɔ Sudan ani Sudan kɔfɛ yan ka taa guerre kɛ silamɛya tɔgɔ la a bɛɛ kitabu b'an bolo yan Allahu akbar Haidara mais farafin yɛrɛ ka tigɛ a yɛrɛ la hewu ka complexe farajɛ kɛrɛfɛ nin ye bana de ye tiɲɛ fɛn tɛ n bolo ye tiɲɛ ye ani n ta tiɲɛna kelen don ayi kelen tɛ Allahu akbar fɛnba o fɛnba kɛra yan farafin y'a tɔgɔ ta siga t'o la bolokurungɛrɛ kɛra yan naam kasisi y'a tɔgɔ ta o kɛra wallahi denmisɛnw ka ndola balɔnci naam Pele y'a tɔgɔ ta o kɛra wallahi dɔnkilida fasan dɔnkilida cɛ tɔgɔ ye di Jɔmsi Burom n y'a tɔgɔ ta Moyikɔlu n y'a tɔgɔ ta Manil Fals Manil Muhi Manil Kefi Manil Wahab Manil Wadud Wahid mais ni mɔgɔ y'i yɛrɛ bila kɔfɛ i ka ko banna arabu man fusa anw ye ayi la Fawzan n ye surakakɛ min tɔgɔ fɔ sisan min ko arabu ka fusa siya bɛɛ ye Fawzan don Allahu akbar suraka ninnu tɔgɔ tɛ to ne kɔnɔ parce que ne ka kuma jate minɛnen don n'an ko n ko i bɛ taa mɔgɔ antenne miliyɔn 1 sɔrɔ sisan u tɛ k'a ɲini a bɛ ka mun fɔ dɛ u bɛ ka a ka fili dɔrɔn an k'a lebu nin ye silamɛw ye mɔgɔ min bɛ i ka baara la n'o filila i b'a dɛmɛ de wa ayi bɛna ko i bɛna malo de kabini o yɔrɔ la kodɔnna bɛɛ b'a dɔn ninnu tɛ ala yɛrɛ u ka sekoba min y'a fɔ a tɔgɔ de ye ko Fawzan a fɛnkɛ bɛ n bolo dɛ u nana video di a bɛ n bolo Haidara ka kuma don o de la an ka kuma kɔlɔsilen don a bɛ faamu wa ne yɛrɛ bi fara minnu ko kafiri ladiri ka kusa silamɛ javanji ye ne yɛrɛ faralen b'olu kan kafiri ladiri ka kusa silamɛ javanji ye 100 miliyari ni kisa in lamɛn bɛ ni kisa in lamɛn n ye nin fɔ siɲɛ caman El Akbat Misra chrétien dɔw bɛ yen El Akbat kibitiw don u wele tɛ El Akbat olu chrétienw de don mais silamɛya ka mara donna ye mais silamɛya m'u fa dɛ silamɛya m'u gɛn dɛ silamɛya m'a fɔ u ka Egypte bila n ka mɛn silamɛya sɛbɛ tuma de ma o m'a fɔ u ni o chrétienw balola ɲɔgɔn kan Seydina Umar ale de ye Amru ibn al-Asi bila ka taa ye ka taa kɛ yen gouverneur ye Seydina Umar ale bi Madinɛ a ye Alakira ka sahaba dɔ bɔ Madinɛ k'o bila ka taa Misra ale ka taa kɛ gouverneur ye yen mais o ni chrétienw bi balo o gouverneuriya kɔnɔ o don silamɛya ye hɛrɛ sɔrɔ lafiya dɔw b'u kan Umar ibn al-Asi ye ingénieur dɔw wele jɔlikɛ ingénieur k'u ka misiri ɲɛnama ba dɔ plan kɛ u bɛn'o misiri jɔ ka kɛ silamɛw seliyɔrɔ ye ingénieur ninnu ye plan kɛ ka na a fɔ Amru ibn al-Asi ye ko baara banna tɔ tora baara daminɛli ye u taara terrain kan u y'a sɔrɔ chrétien muso dɔ o ka so nin bɛ yen so ɲɛnama yɛrɛ tɛ El Khoukh o y'a sɔrɔ o ka so dɔ bɛ yen Amru ibn al-Asi ale min ye Seydina Umaru ka ciden ye Egypte a ye muso in wele k'a ɲini a fɛ ko misiri in tɛ se ka jɔ ka ɲɛ fiyewu ni e ka yɔrɔ ma fara a kan o tuma na an b'a ɲini i fɛ i k'i ka yɔrɔ feere an ma
an bi wari sara ye. Naam. Allahu akbar. O y'a sɔrɔ waati ma janya kosɛbɛ quoi. Naam. O y'a sɔrɔ chrétiens ni silamɛw ye kataba naaniw kɛ su caman bɔra la. Allahu akbar. Mɔgɔw ma ɲinɛ kosɛbɛ fɔlɔ. Ayi. Alors ni silamɛ dɔ ko k'a bɛna ne ka so kɛ a ka misiri ye. Naam. A ma nɔgɔn. Tiɲɛ. Muso ko ko non. Ɔhɔ. Ko a ka so ti kɛ misiri ye. Naam. A ti fara a kan. Ɔhɔ. A t'a feere a t'a ni. Allahu akbar. Amadu bin Asi a ye dugulenw bila ka muso in deli. Naam. Hali n'a ye fɛn fɔ min tɛ so in valeur ye. Naam. Silamɛw b'a don a la. Tiɲɛ. Muso ko valeur ko tɛ dɛ. Ɔhɔ. Ko n ka so ti don misiri la. Allahu akbar. Tɛ tɛmɛ nin kan dɛ. Tiɲɛ na misiri a tɛ se ka jɔ fiyewu ko a bɛ kɛ silamɛw sago ye. Ɔhɔ. O kɛnɛ in kɔni kan ni muso ka yɔrɔ ma ta. Allahu akbar. A sera yɔrɔ dɔ la Umaru bin Asi ko an y'an seko kɛ. Kɛra. Nin y'Ala ka so de ye foyi man bon o ye. A y'a fara a kan. Allahu akbar. U y'a fara a kan. Naam. Muso murusira. Ɔhɔ. U ye muso su. Naam. Ko i ka ko in ɲuman ye min ye dɛ. I bɛ se silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ma Madinɛ. Allahu akbar. O don Seydina Umaru de bɛ yen. Tiɲɛ. Muso in y'a labɛn. Naam. A nana Madinɛ. Ɔhɔ. An karamɔgɔ. Naam. N ko an bɛ min na birika wuli fun ye. Ɔhɔ. Nkalon si tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛmɛ n b'a. Allahu akbar. Yen f'an ye walahi. Idira. Yen f'an ye dɛ. Muso nana. A n'a ka jɔnmuso. Ɔhɔ. U ye tile caman kɛ u bɛ ka taa fɔ Ala nan'u don Madina. Naam. U donna Madina muso bɛ ka ɲininkali kɛ ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ka palais bɛ min. Ɔhɔ. O ko palais wa. Naam. U ye sira jira ka taa nin fɛ. Ɔhɔ. A y'o sira minɛ. Naam. A sera dɔ ma a ye foli k'o la a ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ka yɔrɔ bɛ min. Ɔhɔ. Ko e mago bɛ jɔn na. A ko Umaru. Naam. A ko a dalen filɛ yiri kɔrɔ. Allahu akbar. E ko yiri kɔrɔ wa ko. Naam. Muso nana. Ɔhɔ. Ka na Umaru dalen sɔrɔ yiri kɔrɔ dugu ma fana. Naam. Mais surakaw fana sisan de kabako don dɛ ɲɔ tɛ ayiwa a bɛ faamu wa an nana Seydina Umaru dalen sɔrɔ yiri kɔrɔ. Naam. Muso a ye foli kɛ Umaru wulila k'i sigi k'a laminɛ. Allahu akbar. Umaru ye dɔ di ɲini ko dɔ di ko mun bɛ yen. Naam. A ko ne bɔra Egypte. Ɔhɔ. Bɔra Misira. Naam. N nana i ka lasigiden min bɛ yen. Naam. A ye n ka so ci. Ɔhɔ. Ka fara a ka misiri kan. Tiɲɛ. N ko n ka so tɛ kɛ misiri ye mais a y'a ci. Naam. Allahu akbar. Seydina Umaru ko a y'a ci. Umaru k'u ka sɛbɛnnikɛ fɛn dɔ ɲini ka d'a ma o ye papier dɔ ɲini. Naam. Umaru y'a sɛbɛn. Ɔhɔ. Ko bisimilahi rahmani rahim. Ɔhɔ. Ko nin bɔra Umaru bin Khattabi de yɔrɔ silamɛw ka khalifa. Naam. A bɛ taa di Amru bin al-Asi ma. Tiɲɛ. Hey, Amru bin al-Asi. Kisrakaw tɛ laadiri ye ka tɛmɛ silamɛw kan dɛ. Naam. Allahu akbar. Laysa Kisra bi a'dal minna. Idira. Laysa Kisra bi a'dal minna. Allahu akbar. A ma foyi fara kan bilen. Ayi. Wa salam. Tiɲɛ. A ko Kisrakaw tɛ laadiri ye i bɛ Kisra dɔn. Ayi. O ye ninnu ka dugu ye Iran. Iran masakɛw de tun bɛ wele Kaisariw. Tiɲɛ. O de ye Kisra ye. Ko Iraniyɛnw. Naam. Olu minnu majusaw don. U ma Ala dɔn. Tiɲɛ. U ma tuubi. Naam. U tɛ silamɛya kalama. Ko kafiriw tɛ se ka kɛ laadiri ye ka tɛmɛ anw silamɛw kan. Allahu akbar. A ye nin dɔrɔn de sɛbɛn. Khalas. I bɛna a ɲɛ dɔn a y'o fana fɔ ka da min kan. Ayi a y'o walawala. U nana ni lɛtiri muso ye lɛtiri minɛ. U ye sira minɛ min kɛ. Naam. Muso ko a ka jɔnmuso ma ko nin ye mun mɔgɔ ye. Ka na nin ɲɔgɔn sɛbɛn kuma na. Kuma bɛɛ fili kɔrɔ. A ye lɛtiri fili. Tiɲɛ.
a electric fili jɔmuso ye electric ta a t'a kalama Allahu akbar jɔmuso ye ko bɛɛ k'a fɛ ko a bɛ sɔrɔ nin ye ninnu ka cogoya de e y'a ko dɔn n tɛ sɛbɛ ko ye jɔmuso y'a ta u nana u sera Misira akubatu ninnu chrétien ɲɛmɔgɔba ninnu ye muso kunbɛn a kɛra cogo di a kɛra cogo di Umaru ko di a ko n bɔnɛna n ka taama na Allahu akbar o ko mun na a ko a ma foyi ɲɛnama sɛbɛn ko a bɛ nin ci a ka lasigiden ma ko Kisira tɛ laadiri ye ka tɛmɛ silamɛw kan ko a y'o dɔrɔn de k'a la ko i kun bɛ na n'a ye a ko ale y'a fili jɔmusonin ko n'a ka diɲɛ ye ko ale y'a ta n'ale bɛ se k'a di u ka ɲɛmɔgɔ ninnu ye lɛtiri in kalan u ko bɔn ko u yɛrɛ de bɛ nin ɲɛdɔn ko hɔn i b'a to juma e t'a sɔrɔ n'a bɛna juma na kare min filɛ i bɛ t'i jɔ kare kɔnɔ a bɛ tɛmɛ o de fɛ n'a sera yen i b'a fɔ a ye ko i bɔra Madinɛ ko Umaru ka lɛtiri filɛ Allahu akbar Amadu bin al-As e bɛ Amadu bin al-As fana dɔn nin cɛ in ni kɛlɛdenw kungo kɔnɔ silamɛw jiginna ka tilisi de ban ma Allahu akbar u taa kuma selen ale de bɛ ɲɛmɔgɔya la o don a ko silamɛw ma k'u ka tilisiw wuli u kɛtɔ k'ale ka tilisi wuli a yɛrɛ bɔra k'a b'i munumunu a y'a sɔrɔ dugani de kelen bɛ ka fan da a ka tilisi kan a ko silamɛw ma k'u ka tilisiw siri ko fo n dugani ka tɔɔrɔ a denw ka wuli Allahu akbar an filɛ seli min na nin ye kira y'a fɔ birika wuli ni seli tɛ kelen ye Allahu akbar silamɛ b'i hinɛ de an tugura cɛ minnu ko u ka baara dɔw filɛ a ko taa ti kɛ fiyewu tilisi b'i to yen de n dugani ye fan da kaba fɔ a k'a fan tɔrɔ bagan kɔnɔ jala kɔnɔ fɛn min bɛ fagali mana bɛlɛ ye silamɛya ko non ko k'a to yen fo a k'a denw wolo denw tɔrɔ o Amadu bin al-As de ye nin ye muso taar'i jɔ juma selen muso nani i deni lɛtiri ye juma waati sera ale de ye alimami ye a n'a ka mɔgɔw bɛ ka kana muso jɔlen don kare kɔnɔ a sera min kɛ muso tilenna muso y'a kunbɛn a ko Amadu a ko Umaru ko ka nin d'i ma silamɛw ka ɲɛmɔgɔ Amadu ye lɛtiri minɛ k'a lajɛ a sɛbɛnnen b'a la ko Kisira tɛ laadiri ye ka tɛmɛ anw kan Allahu akbar Allahu akbar kitabutigi b'a f'i ye ko Amadu taara sɛmɛ kogo la a ma se ka jɔ a taar'i sɛmɛ kogo la de a ko muso kana muso nana a ko bɔn fɛn fila de bɛ e bolo sisan n'i bi sɔn an ka juma seli fɔlɔ walima an ka misiri ci sisan Allahu akbar n'i bi sɔn an bi juma seli ni juma seli banna misiri in kɔni an b'a ci sisan mais ni o yɛrɛ man di ye juma yɛrɛ ti seli a kɔnɔ bi an b'a ci Allahu akbar muso ko mun na a ko n ka khalifa ye min fɔ n ye n y'a faamu misiri bi ci c'est-à-dire muso ma dan sɔrɔ se min bɛ silamɛya ye o don ale muso jasilen ni jala ja kɛlɛ kɛ b'ale nɔfɛ fo ka s'a dan na fo misiri bɛna ci ale tɔgɔ la a bonyana muso hakili ma bilahi a tubira a ye juma seli Amadu bin al-As fɛ misiri kɔnɔ من الفار من الجبار من المهي من المميت من الناس من الكافر واحد ni silamɛya kun ye baara kɛ tan kafiri kun tɛ y'an ka jamana kɔnɔ
muso ye juma seli Amr ibn al-As fɛ. Naam. A ko mais ko ne taara e ka cɛ ma foyi sɛbɛn. Ko laysa Kisra bi a'dal minna. Ko Kisra tɛ ladiriye ka tɛmɛ anw kan. Ko n b'o faamu cogo di? Naam. A ko n balimamuso n b'o ɲɛ f'i ye. Tiɲɛ. Kuma min don ne de b'a dɔn. Naam. Ko Kisra tɛ ladiriye ka tɛmɛ anw kan. Tiɲɛ. Ko o kɔrɔ ye min ye. K'a sɔrɔ ne ni Umaru ma tuubi fɔlɔ an tɛ silamɛya tɛ yen. Naam. Anw de wulila ne ni Seydina Umaru ka yaala diɲɛ kɔnɔ. Naam. An taara an yɛrɛ sɔrɔ Iran. Tiɲɛ. Iraniyɛnw ka jamana kan. Mais an taara an y'a ye an kɛɲɛna ni Iran fɛtiba de ye. Naam. Irankaw ka masakɛ. Tiɲɛ. Masakɛ ka fɛtiba dɔ. Ne Amr ibn al-As ni Seydina Umar ibn Khattab. Naam. Anw de taara Iran ka taa bɛn ni nin ɲɛnajɛba ye. An yɛrɛ nana ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ in na. Tiɲɛ. Ɲɛnajɛ in b'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ. Allahu akbar. A ko mais n balimamuso kabako ye min ye. Naam. Ɲɛnajɛ b'a 12 la tuma min na. Dɔ nana bolo kɔrɔta ko ka ɲɛnajɛ jɔ. Naam. Ko ka ɲɛnajɛ jɔ. K'u ye ɲɛnajɛ jɔ. Olu yɛrɛ bɛɛ kabakoyara. Ko yɔrɔ bɛɛ u ye siraw bɔ. Ko tapi dagabanaw de fɛnsɛnnen don. Mais u ye sira bɔ. Ko olu ɲɛ b'a la musokɔrɔba dɔ. Musokɔrɔnin dɔ. A ka misimuso de b'a bolo. Ko a n'o misimuso de ye sira traverser. Allahu akbar. Ka masakɛ ka palais traverser ka taa. Naam. Musokɔrɔba taalen. Ko bagan in ye bo kɛ Uruwa ka tapi kan. Naam. U ye bo in cɛ ka yɔrɔ saniya. Ka tila ka ɲɛnajɛ daminɛ tuguni. Naam. Ko wula fɛ tuguni. A ɲɛ b'a la dɔ y'i bolo kɔrɔta ko ka ɲɛnajɛ jɔ. Naam. K'u ye ɲɛnajɛ jɔ. U ye sira bɔ. Ko a ɲɛ b'a la tuguni o musokɔrɔnin kelen. Naam. O n'a ka misi tɛmɛna. Mais k'olu ko masakɛ ka palais yɛrɛ kɔnɔ. Naam. Ko nin ye mun ye? Naam. U ko leyidu de don. Masakɛ fa ni musokɔrɔnin cɛ. Allahu akbar. Masakɛ fa tun ye masakɛ ye. Naam. A kɛtɔ ka palais jɔ. A ka ingénieur ye plan kɛ k'a ban. U ko palais bi jɔ a bi ɲɛ kojugu. Naam. A ko nka musokɔrɔba in ka fukuni. Musokɔrɔba in ka bugusoni min filɛ. Naam. Ko ni nin ma bɔ yen. Ko yɔrɔ an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na ko a tɛ se ka kɛ ten. Masakɛ ye musokɔrɔnin wele. Naam. A ko i ka so in. Naam. U y'a fɔ ko n ka yɔrɔ tɛ se ka ɲɛ n'a ma fara kan. I b'a feere ma joli. Allahu akbar. Masakɛ de bɛ ka kuma a fɛ. Naam. N'a ye da o da fɔ a b'a dɔn a bɛ d'a ma. Musokɔrɔnin ko masakɛ ma n ka yɔrɔ t'i feere wa n t'a di. Halas. Masakɛ ye maa bila k'a deli. Naam. A ko bɔn ko a sɔnna. Naam. A t'a feere. A b'a di masakɛ ma. Naam. Nka nin yɔrɔ in. Ale ka misi delila yɔrɔ dɔ a bɛ tɛmɛ n'a ka misiw de ye yan fɛ. Ni masakɛ bɛ se ka layidu d'a ma. Naam. Ale t'i dɔrɔmɛ ɲini dɛ mais n'a ka tɛmɛ kuma sera. Naam. A ka se ka tɛmɛ. Allahu akbar. Amr ibn al-As ko. Naam. Masakɛ in. Musokɔrɔba a tun bɛ sira di musokɔrɔba ma. A salen a den kɛra masakɛ ye. Den fana tugura fa ka layidu kɔ. Naam. Palais de bi jɔ ka ɲɛnajɛ bɛɛ jɔ musokɔrɔba ka tɛmɛ n'a ka misi ye. Allahu akbar. Tumana ko Umaru o kɛra Umaru ni Amr ibn al-As de fila ɲɛna. Tumana Umaru y'o lettre de sɛbɛn. Naam. Ko Kisra tɛ anw ni ladiriya cɛ. Kisra tɛ se ka kɛ ladiri ye ka tɛmɛ anw silamɛw kan. Kisrakaw ka se ka sira di musokɔrɔnin ma palais kɔnɔ. Anw silamɛw ka dɔ ka so ci ko an bɛ misiri jɔ. Amuru. Allahu akbar. Allahu akbar. O la. Naam. Kuma janyana a bɛ yafa ma. Naam. An y'a dabɔ a kama de ko ninnu ka se ka faamu. Naam wallahi o don dɛ. Ko ninnu ka se ka faamu. Diinɛ tɛ foyi ye hinɛ kɔ. Ka hinɛ mɔgɔw la. Ka hinɛ Ala ka dafɛnw na. Ka tilen.
ni hasidiya nana tilenya be ayi o temble tenda islame wa ambi boya koy peu wallahi olu bi ambi boya de jatemine yananga se lahara je dombe he Allahu ala akbar kote tilka al ayyam chen nudawiluha aywa Allahu akbar je dobi yelemede chen oho kenebato bi dese Peu. kenebato bi kenea wallahi setigi ubi bi Naam. sende ubi fezoro chen ayisra zurufu je yelemeni nam jango ni dine toye ala ti fa fiew nami malu Allahu akbar ay ke ñon fe ay Chen. ñon kan wallahi ani min be dine kele naw nam ay ñon bara ñoya chen sadru bi aya ta qur'ane kono nam aya do be qur'ane kono aya ba ladi Aha. ani chrétien cela Naam. aya ba ladi Aha. ani kafiri bol sono cela Chen. aya ba ladi hala ani islam nafigu cela Allahu akbar ladi li geleman bawdo nam temeningane mais a bɛɛ kɔrɔ dɔnna Ɔhɔ. n'o fɔ ye aw ye nin bɛɛ dɔn nam darul harbu chen kɛlɛ bɛ sen na nam exemple do quoi Ɔhɔ. chrétiens ni silamɛw bɛ ɲɔgɔn na nam u ye chrétien mugan fɔ a ye Naam. chrétiens ye silamɛ mugan fɔ a ye aha an bɛ o guerre kɔnɔ silamɛ dɔ k'a fɔ k'a bɛ chrétiens k'a teri ye Allahu akbar o tenda kuranɛ y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ nam ani bolisɔnnaw bɛ ɲɔgɔn na nam an bɛ ka ɲɔgɔn fa aha e b'a anw ka silamɛ groupe la nam anw y'a ye mɔgɔw ye e ni o bolisɔnnaw ye ɲɔgɔn fɛ nam ala ko an ti sɔn o ma dɛ ayi kuma na kangaridakan ninnu kɛra de guerre bɛɛ sen na Allahu akbar état de guerre chen o la bɛɛ k'an k'i kɔlɔsi peu mais nafigiw bɛ yen e ye Naam. silamɛ e ni chrétienw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Naam. est ce que i tigɛ k'an ka sɛgɛrɛ d'u ma wa Allahu akbar kuma ye nin de ye nam o donde bon kɛlɛ banna peu kɛlɛ tɛ yen Tiɲɛ. foyi tɛ yen balimaya ni sinjiya kɔ wallahi haydra mais mɔnɛ min bɛ suraka caman na hali bi nam n'o ye arabuw ye aha sabu u mɔnɛnen don Naam. a kasɛti caman de bɛ n bolo ne bɛ kuma sigatula ko fo jihadi de ka wuli ko silamɛ sadiri cɛ bɛ ka kuma a bɛ ka kuma a ka denmisɛnninw fɛ les jeunes Naam. a bɛ ka k'u lasu Aha. ko min ye arabuya ni silamɛya bin nam ko silamɛ nafigiw de wulila ka jihadi bɔ bɛɛ kunkolo la Allahu ko akbar hali bi ni jihadi kɛra ko silamɛw bɛ diɲɛ minɛ sige fo k'u sa nam matala donde maa si tɛ kɛ surakaw ka jɔn ye bilen ayi bana peu suraka jugu ninnu nam maa tɛ kɛ olu ka jɔn ye amada wallahi sinon ɲumanw bɛ yen fana minnu bɛ ka kuma Naam. k'a yɛrɛ silamɛya ye kelenya de ye Aha. badenya de don chen mais juguman t'i ban dɛ Ayi. olu ko fɔ jihadi de ka kɛ Allahu akbar u kana an denw n'a musow ni an somɔgɔw minɛ ka taa kɛ jɔnw ye Allahu akbar non ni ala sɔnna ala t'i sɔn k'o sira di peu tega an bɛ bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye Naam. k'a sɔrɔ muru ma ta bere ma ta chen wallahi bɛɛ bɛ kɛ ala fɛ ni Naam. silamɛw cogo de ye aha ni donde silamɛw cogo de bɛ se ka mɔgɔw kɛ ala fɛ nam mali kɔnɔ yan silamɛ joli bɛ yan statistique jate la o kun ko 95% musulman Naam. o ko a ka ca o ye bi aha mais n'o kɛra o nam bere ye maa don silamɛya la mali la wa ayi muru ye maa don wa ayi mɔgɔ fa ne nin na i ka kɛ silamɛya bada non silamɛya ɲɛ fɔra nam n y'o de fɔ segu dakagun kan aha Allahu akbar segu waju la n y'a fɔ chen n ko i sɔnna i ma sɔn an bɛ dakagun de kan yan ambe ngoi kafiri dakagun an bɛ yen de nam Allahu akbar silamɛ juguw bɛ k'a kɛ cogo min na nam ni kafiriw kun y'a kɛ ten silamɛya kun ti don segu ayi dakagun kan berema silamɛya dɔ ye muruma don Allahu akbar ani bamananw jɛra kafiri n'a ka boli u chen n'an ka karamɔgɔbaw jɛra Kɛra. u n'an ka ala ɲɛsiranɲɛnaw jɛra chen u bɛna baro kɛ karamɔgɔw fɛ aha segu masakɛ kun bɛ yen nam san o san Ɔhɔ. a bɛ silamɛw ni silamɛ alimamiw silamɛ ɲɛmɔgɔw niyɔrɔ bɔ chen nafolo la k'a di ko nin ye silamɛw ta ye Allahu akbar temeningane ni kɛlɛ bɛ kɛ nam a b'a ka bolisɔnnaw bila k'u ka taa silamɛw fɛ k'u ka ala wele ko kɛlɛ ka ja u la Allahu akbar segu wallahi
kana se yɔrɔ la Naam. ni silamɛw nana kafiriw fɛ dunanya la u b'u ka sɛw minɛ ka na Naam. ayiwa a yɛrɛ k'a kantigɛ dɛ a ko a t'anw da don a yɛrɛ k'a kantigɛ Siga tɛ nin na. Allahu akbar. silamɛ yɛrɛ b'a kantigɛ kafiriw b'a tobi u b'a dun Tiɲɛ. ni kafiriw kungo silamɛw ma an tɛ ku yan a ɲɛsɔrɔ ni caman tora a la dɛ Siga t'o la wallahi. o la silamɛ ɲuman bi bɛɛ mara Naam. a tulo bɛ manamanakanw de la Tiɲɛ. silamɛ bi bɛɛ mara alakira ye bɛɛ mara o de y'a se bɛɛ la Naam. n'a kun y'a kɛ bɔkisi ni bere ye a kelen kun bi to yen Siga t'o la. law kunta fazan Naam. ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik Allahu o do wa akbar. Udra. Kita mani kan dɛ. ala y'o fɔ kira ye dɛ n'i kun kɛra maa yaadalen ye a ti kɛ ne na n ti jɛn n'a ye mun ye nin kɛ tan ko bɛɛ kun bɛ taa k'i to yen Pewu. Allahu a akbar. ye mɔgɔw bonya Tiɲɛ. a ye mɔgɔw bonya u ka diinɛ kan e ba kelen ma hakilitigi wolo Ayi. Allahu e akbar. ye kodɔn silamɛya kɛra e ka minɛta ye Naam. nin ye kodɔn boli kɛra o ka minɛta ye nin ye kodɔn kerecɛnya kɛra o ka faamu ye mais mun na mɔgɔw t'u ka faamu labaara Allahu akbar. e fɔ bɛɛ ka taa e ka faamu fɛ e ye jɔn ye Allahu akbar. Hoyi. mun na n bɛ fɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye u kana silamɛya dɔgɔya ninnu kama Naam. ninnu t'a la yɛrɛ Allahu akbar ta'ala dɛ. kira ko k'u bi bɔ a la de i n'a fɔ n'i ye kala fili Pewu. ko wa u tɛ segin a la fana Ayi. u tɛ segin a la dɛ Naam. ne donna n yɛrɛ ma n jigi bɛ n yɛrɛ kan Naam. ani mɔgɔ min bɛ ka fɛn dɔ kɔnɔ Naam. o bɛ dicté de o Siga t'o la kelenw tɛ. i sen jɔya i bolo jɔya Naam. t'i sɛbɛn kogo la e bi téléguidé de Allahu akbar. ani maa min bɛ baara kɛ n'a ka limaniya kelen don Ayi kelenw a bɛ tɛ. yafa ma salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. duwawu bannen kɔ baya layidu 6 kɛnɛ in kun cɛra ni o ye ayiwa ko baya n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti sonyali kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ayiwa ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا وفرج همنا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. baara in kun cɛra nin cogoya in de la an kun bɛ don mana ka bɛn desanburu kalo ale tile fɔlɔ ma san 2024 Hajja Bastan Traoré ale ka san 3nan o kunbɛli o sarakabɔ baaraw olu de kun ye nin ye min labɛnna Jamiyatul Ansardine International Fadi fɛ an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu donna ala k'u minɛ ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka an ka jamana dɛmɛ ka an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an tɛ ɲina nin bɛɛ sababuya ka maaw kɛ ka ba dɔn ka ba valeur dɔn ka ba a nafa dɔn a Seyid Sharif Usman Madan Haidara ale ye diɲɛma kalan o la an b'a ɲini ala fɛ ni ale barika n'a hɔrɔma ye ala ka an bɛɛ lajɛlen magow dilan ka duwawu kɛ musokɔrɔba ɲuman ye ka duwawu kɛ maa o maa de yera nin kɛnɛ in kan ni haminako ye ala ka bɛɛ lajɛlen dilan fo ka taa se aw minnu bɛ nin waati in na n'aw bɛ k'a lajɛ jabaranin kan ala k'a to nin lajɛli kosɔn ala ka aw magow dilan musokɔrɔba sanuma in kosɔn ala k'o kɛla wasalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Londi sega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya